kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir
une meilleure protection des données personnelles au Mali. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lajɛbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye sunkalo ale tile 3 ye bi ye tubabukalo n'o ye février o tile 20 ye bi ye san 2026 fala ye bi ye sunkalo juma fɔlɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ sarakati minnu bɛna na bɔ a kɔnɔna na ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ min ye tile hɛrɛ ye sunkalo timɛko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an balima kerecɛn minnu fana bɛ sun na fala ye k'ala k'u fana ka sun minɛ u ye. Sɔgɔma in na an bɛna na taa Yuwaru kurun dɔ dafirila ye fala ye maa 16 o de tora o senfɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na Mali gouvernement ko ɲina ko min ye sefa wari miliyɔn 100 ye ko bɛna na don minɛnw na an yɛrɛ fɛ yan yaasa bolola baarakɛlaw olu bɛ se cogo min na ka minɛn dɔw feere faso gouvernement ma an bɛna na an da don o fana na. Jamanakuntigi musow ye lajɛ min kɛ n'o ye états généraux ye a sɛbɛnw u taara o di ale ma fala ye ka i kaw fɛ gouverneur y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye sugu kɔnɔna ale lajɛ o waati kelen na Buguninkaw fɛ yen gouverneur ye balo tɔni 20 o di silamɛ diinɛ maaw ma o baara kɛra olu fɛ yen min ye Kulukorokaw fɛ yen fala ye o fana ɲɔgɔnna kelen kɛra ye. ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna fala ye gouvernement ale ni CNJ olu taara Suguninkura la fala ye n'o y'a sɔrɔ gouvernement taara ni bɔrɔ 200 ye CNJ ale taara ni masques ye yaasa ka se ka maa minnu ye degun sɔrɔ ka olu dɛmɛ. Nin ye an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jaba Sidibe ni ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Monsieur le maire Siriman Bacili k'an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Les jeunes Thierno Umar Asi Diallo Bayiba an b'ale fo mairie du district kɔnɔna na ka sori Kɛmɛso fo Amadu Gasama. Fala ye kunungo sɔrɔ k'an ye baabu mun bi maliyɛn minnu bɛ yen n t'a dɔn k'u bɛ diɲɛ dugu yo wa o y'a yo de Amerikanw fɛ yen k'an ka to ka jira nin sɛnɛ kan han ko Mali sɛbɛnko k'a kasa cilo don nun na bi dɛ ko kunungo sɔrɔ k'an ye kuma min fɔ gouvernement ka segin tɔgɔ sɛbɛnw kan maa min b'a fɛ i ka min sɛbɛn k'an ka taa n'a ye o sira fɛ k'an ka maaw wele u ka kuma gouvernement bɛ se ka u lamɛn cogo min n'o tɛ ko bi
olu caman bɛna bɔ malidenya la ka sababuya kɛ sɛbɛnko ye dɛ. K'an dun bɛ ka nin min jateminɛ nin ye ko an dafɛ jamana si tɛ yen bi n'i taara k'i bɛ taa papiye kura ta ko mun bɛ gɛlɛya don a la. Ayiwa hakili la k'a fɔ maliden minnu bɛ kɔ kan kɔni tiɲɛna falaye maa si tɛ taa yen k'u t'a f'i ɲɛna ko sɛbɛnko gɛlɛya. Président yɛrɛ taara u y'a fɔ a ye siɲɛ caman minisiriw mana taa u bɛ f'u ye min ye malidenw fana ye olu b'a fɛ a ka kɛ cogo min a n'u ka minisiriso minnu bɛ yen a n'u ka maa minnu bɛ yen falaye a se tɛ se ka sen sɔrɔ. Gouvernement dun fana bɛ fɛ ka falen min kɛ o falen baara fana bɛ ka na dɔɔni dɔɔni waati la janko don a nɔgɔyali o ma nɔgɔn nin waati in na an bɛ se ka min fɔ an donkan na bi sɔgɔmada in na o ye nin ye. Falaye n bɛ to k'a f'i ɲɛna n ko min ye suntigɛyɔrɔ baro bɛnkɛ ka kegu dɛ n'ale kɔni ye kangalibaji sigilen ye o funteni min ka bɔ ka tamaro dalen ye dɔrɔn a b'a ka ɲininkaliw daminɛ. Bɛnkɛ de ko mun na ko anw tɛ ka se ka yɛlɛma ka fɛn. Ne ye min fɔ a ye n ko bɛnkɛ ne bɛ min dɔn an ka jamana ni jamana tɔw tɛ kelen ye. An ka mɔgɔ b'a fɛ ka taa sira min fɛ o sira hali ni e bɛnkɛ yɛrɛ taara ka bila ye i b'a kɛ o ta kɛcogo ye. Sabula n'i nana n'i mɛnna u b'a f'i ɲɛna k'a bɛ kɛ tan cogo la. O de la min ye miyanka kɛ ye ale sɔmi janyana min kɛ Falaye ale ye a fɔ sa ko maa mana dun k'a tɛ don maa ni sariya cɛ. Yɔrɔ bi nin waati in na sisan maa bɛ yen k'o ye dɔ ta n'o ye DFM ye n'o ye régisseur ye n'o ye comptable ye olu caman ka kiiriw bɛ senna Falaye. Nka n'an tora tan ko k'a ko bɛɛ lajɛlen jɛya u bɛ k'a suɲɛ mɔgɔ minnu u bɛna olu tɔgɔ fɔ don nataw la dɛ. Wa nin ye kiiri kɔrɔw ye kuraw fana ta bɛna kɛ cogo di n y'o de fɔ bɛnkɛ ɲɛna surɔ waati min na ale bɛ k'i kunkɔrɔta gɔlɛ gosira donc nin ye sunuyɔrɔ kumaw ye Falaye ale kuma man ca kosɛbɛ. Alisa ka foli kurakuraya bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔma Algérie ale ni AES ko yalama fɛɛrɛ kura don wa walima k'an da k'an lasuna Algérie ka nafaw sɔrɔ min ye Général d'armée Abdramane Tchani ni ale ye Niger jamanakuntigi ye AES jamana sababu a ka jamana b'o kɔnɔna na ale ye taama kɛ nin février kalo in tile 15 a n'a tile 16 Algérikaw fɛ yen waati min na AES kɔ don CEDEAO la AES ban Faransi la maa jakilibɔlaw hakilijagabɔlaw caman bolo bi k'a fɔ ko min ye Tchani ka nin duguta in ye ko a na kɛ sababu ɲuman ye AES ma a ka se k'a dɔn k'a fɔ ko a kelen tɛ se ka to sigi la. Sabula jɛ in k'a ka ɲi u ka maa sɔrɔ u ni maa min bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ cɛncɛn fo ka jamanaw bilama k'u kelen tɛ se ka lakana sabati. Algérie worodugu yanfan o kɛlɛw bɛ se ka da cogo min u ni Algérie bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ko ka o fɛɛrɛw sigi wa n'i dun y'a jateminɛ bi Algérie ale ni Dakar ani Cotonou ka taa se Abidjan ma ninnu bɛɛ lajɛlen ni AES ka surun kosɛbɛ. Ka sabu kɛ bi min ye AES ɲɛmaw ye u ni ninnu ka basiw tɛ fili minɛn kelen kɔnɔna na hakilijagabɔla caman ko Algérie bɛ se ka kɛ jigiya ye AES jamanaw ma ko AES kɔnɔna na fana ko min ye Algérie ye n'a n'u sera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ fisaya kosɛbɛ a ka worodugu yanfan cɛncɛn fo ka maaw olu a bɛ dancɛ min bɔ k'a bɛ sɔn ka fisaya o ma ko wa ko Algérie fɛ sigi a n'a fɛ baara hakilijagabɔla caman ko ten k'o ka fisa AES ma ni Faransi ka jɔnya waleyaw ye. Falaye n'i ye tariku ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ ka lakɔlɔsili kɛ olu caman bolo Tchani ka taali o ye ka sɔnɔgɔya don min ye anw ka jamana ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ sabula Mali san 2015 bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔla Bamaji jɛkuluw fɛ Mali y'o fara k'o fili Algérie yɛrɛ dun kɔnɔna na bi o ye majɛ ye majɛ min ni jamana kan ka bɔ o kɔnɔ. Maaw ka hakili jagabɔ la min ye Niger jamanakuntigi ye ale jɛkulu maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali yɛrɛ sɛgɛn ko ka olu lakodɔn Iyad Agaliw
ka kilalikaw ka kumaɲɔgɔnya don a n'o olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ale Algérie a bɛ bɛnkan dɔ sɔrɔ o lawaleyali kɔnɔna na sa ale na i kwa k'i sigi fala nka an ye min jateminɛ kabi diɲɛ bisimilayi Mali ale ni Algérie a y'a bila a ɲɛ ka danaya d'a kan nka bi a wolola mun na bamanciwale kɛbaaw sinsini anw ka jamana kɔrɔyanfan ka sɔrɔdasiw wuli ka bɔ yen min ye bingalikɛlaw ye k'olu kɔkɔrɔma don u bɛ boli ka don ale fɛ yen tugun u bɛ boli ka bɔ ten o waati kelen na anw ka dugujukɔrɔfɛnw tɔrɔmadalen don Algérie fɛ zeyin a nana ye k'a fɔ sa ko AES min bɔlen filɛ nin ye girimi ka k'o kan mun na sabula Mali ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko Algérie ka duuru nɔnɔ olu yɛrɛ